An balimaw, ani ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye juma tɛmɛlen ni o tun bɛ bɛn janvier kalo tile 18 ma, Jeri ni o ye dugu dɔ ye, a bɛ Banjagara mara la. Bingalikɛla dɔw kɔni de taara ka bingalikɛ wale ta ka ni dugulamɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ. O ko sababuya la, mɔgɔ 2 kɔni bɔnɛla u ni na, ale ni mɔgɔ 3 kɔni, olu fɛnɛ joginna kosɛbɛ. Mɔgɔ kelen kɔni fɛnɛ, o tununa, mɔgɔ tɛ o taga yɔrɔ dɔn. Ko mɔgɔ 2 minnu kɔni sara, dugutigi bɛ o la, wa mɔgɔ minnu joginna, dugutigi muso bɛ o mɔgɔ ninnu na. Ni banbaganci ninnu kɔni ma da nin dɔrɔn ma, u tilala tuguni ka nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ka duw jeni. U ye du min jeni, o bɛ taa du 33 ɲɔgɔnna na. Ale ni fɛnɛ dugulamɔgɔ ninnu ka jiginɛw, ni o ye balo mara yɔrɔw ye, u ye o mun fɛnɛ jeni, o bɛ taa 27 ɲɔgɔnna la. Ale ni ka tila ka moto 3 fɛnɛ jeni ka fara nin kan. U ma dan o dɔrɔn ma, u tilala tuguni ka taga ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni ka bagan caman ye u bolo. Ko ni bingalikɛla ninnu kɔni de nana fitiri wagati ni ka dugu kɔni laminɛ, ni ka sɔrɔ ka u ka nin tiɲɛli wale ninnu kɛ tantɔ. Kibaruya kɔni taara ka da ɲɛmɔgɔw tulo kan. Uwo o sous-préfet, o kɔni wulila ka a senfa ka se nin yɔrɔ in na yen nɔ, ni ka taga hakilisigi kuma fɔ dugulamɔgɔ ninnu kɔni ɲɛna. Ko nka an bɛ wagati min na hali bi, a ma dɔn mɔgɔ kelen minnu kɔni ye nin bingalikɛ wale ninnu kɛ. Mun mana bɔ nin kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan, o de ye kunu arabadon janvier kalo tile 23, Kaye musow kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yɛrɛ, sabula olu denw tɛ ka kalan, ni ko o sababu kɛ mɛtiriw ka baarabila ye. Ni muso ninnu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya tɔgɔma k'o daminɛ monument sigiyɔrɔ la, ni o ɲɛsinnen don gouvernorat ma, ni ka u kunda conseil de cercle kan. U ka laɲini kun ye olu kɔni ka taga conseil de cercle da la, ka taga u daga yen nɔ, walasa u n'o o ɲɛmɔgɔ kɔni, u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, walasa ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka baarabila, o bɛ se ka ban cogoya min na, olu denw ka se ka kalan. Nka muso ninnu kɔni, u sigilen mɛnla conseil de cercle da la, o ɲɛmɔgɔ kɔni, o ma bɔ ka kuma u fɛ. Nka o kɔni, o si ma u salaya. U tagatɔra kɔni, u ko olu bɛ taga, nka sini kɔni, ni o ye bi ye, ko olu bɛ tila ka segin ka na nin yɔrɔ kelen in na tuguni fo olu ka kuma jɔlen sɔrɔ. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani cɛw ka tulomajɔ la.